CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamagoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray uyitnye matome ngalomida te nesri mbadeum te nesri kembe ka tombola belebele labe ka client yi tombola meni la jalife chama bisoro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo kata se humidificateur ma ani la jalife chama bisoro la jalife nuru mesoro chugudi ni te nesri san iba furku daele ni jamiya kono ubayira ko e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri nengi senfa ka u jabala segere ni o bagadaji nara place immeuble agoni la ibitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombola bili wera kan ke nesri client mbela jele ya sabbe be se ka la jalife soro chugumina te nesri to ka sage Bossy Betancona, Yanchou. Eh, mon boss. Alvin Choco. Lalia, ici. Mon boss. À toi, ici, qui a fait ça? Hey. Agaratodi. Ouais, comment d'amener na tournia? Hein? C'est comme moi. Bon, Lalia, je boss Alvin Nedou. Alvin, je te présente Lalia. Hein? Lalia. Il y a deux soins monota. Ah oh, il y a deux soins. Tu t'as qu'une machine encore. Qu'est-ce que tu sécuriser l'intérêt ça? Sécuriser l'intérêt. Ce qu'on a comme ça, ni qu'est-ce malais. D'accord? Voilà. Il n'y a deux drôles, il biscuit. Il y a encore. Lalia, et tu n'as pas de droit. Hein? Il donne un tennis Maria là. Ah, tu vois, il y a bénéficié. Il y a un là, fin ça. Hein, ou les gars, n'en bosse bénéficié, d'accord? Bossi. Ma fille. Non, comment vous faites? Nous sommes sous. Mais, nous sommes trop dit. Et t'as déjà tout là. Ni jalendo. Mais, Emma, t'as ça une femme bé. T'as ça nous relève mais. À t'as ça qui n'est pas fort, nous t'en ma photo. Nous t'as ça. T'as ça revenu quoi? Bossi, il va calmer ni muso sugu fleni. Il va y physiquement à te jailler mais ni donna parti. Ni be jem ko be jiri la. T'écoutes, ma tête goya. Non, ni fin de ça, ni te faut chier. Tu vois, ma délicat. Jirindo tagana, moi mi rete comme donc ma délicatie. Aïe. Il nous tagana ko. Et akla ko ne mora squad mais. Bossi, e fenega yoro e classier to mi. Oh, nan nous so classé tingue. Mais e ka ni tester. E ka tester bay. Non, Bossi, tu wala ça. Ni ni tester na la sona ma été ni ça. Non. Maria de côté. Wala ni amene ko fenge tani no to ni. Ni manager kwa ni tenga play channel. Tenga play de. Tout dit ta. Non, ni tenga fin. Mais Bossi, e fene e ka wolo mani be yini ka tia de. Chake. Ibe nga valeur mo godi dia. Sali ni ne ibe valeur mo mo godi dia. Peut-être musu na swata ni ma ka bo busu na doro kan. Ni ma bo busu kono sa bena ke to do. Foli ke ka a yokri ka foli ke. Bena ke to do. Ni be je ira ila so kono. Ni musozu abe kabako de daila. Oh, ko ni mara ne ba don. Ko ni ka manen na nai. Ay ta la jesa. Kana la mole sa Bossi hein. CB ni wa. Amako be warde da ou bien hein. Gale ala. Maria.
yɔrɔ tɔ n'o ye bali ka wuli yan i sigi wa dɔgɔ kan ɲini ko ka est-ce que kunkolo bɛ yen Maria dun Maria ko jumɛn bɛ yan Maria ta ne de bɛ yan cɛ ne tɛ nin na dɛ i t'i yɛrɛ magaya i tɛ se ka ne ka wari minɛ k'i b'i yɛrɛ kɛ fɛngɛ ɲɛ dɛ ne tɛ nin manamana ko ninnu na dɛ o temps tɛ ne bolo dɛ i ka wari wa ne m'i ka wari minɛ dɛ Maria ko ne k'a bɛ ne don baara la ko ne kana yan nɔ ne nana baara ne na ko ye baara de ne na ko n ka wari i na ko ye baara nin ye baara de ye baara ma bɔ baara la nin ye baara de ye n kan ka jumɛn de kɛ o fɛnɛ n'i fɔlɔ la a kɔni tɛ se nin ma i kan gɛrɛ la wa mun de bɛ yen n tɛ mun bɛ mun dɔn sisan e fɛ ka mun de kɛ mun bɛ yen dɔgɔ mun bɛ yen nɔ tan mun kɛra ja o kumana mun de bɛ ne sara ne sara koyi k'a fɔ bi ma laliya ta dɛ hali bi a tɛ ka segin a dun ko k'ale bɛ taa a terimuso de ka so a b'u kɔni o b'a ka so kɔnɔ dogo dun man ɲi ala e kana dɔgɔ lakana dɛ fɛn dɔ bɛ ka kɛnɛ na walahi ala o tɛ ne ma sɔn fiyewu fɛn min bɛ ka kɛnɛ na o tɛ ɲuman ye nka tiɲɛ yɛrɛ la ala n y'a ɲini fɛ i ka se ka n dɔgɔ lakana i ka kisi k'a tanga dugu man ɲi e bi y'i bɔ k'i bɛ taa i terimuso fɛ yen hali bi e tɛ ka na a bo min ye cɛ ye o dalen b'a ka so kɔnɔ yen su bɛ ka kɔrɔbaya ka taa fɛ an yɛrɛ b'a dɔn n'i mana ne tɛna se ka da n tɛ se ka don yɛrɛ hali ni n taara n da n tɛna sunɔgɔ ala lakana dɔrɔn a kana ne sɔrɔ yan jɔ est-ce que n tɛ n yɛrɛ ɲini ni mun na sɔgɔ jumɛn bosi ne ma fɛ ka nin mun na sɔgɔ ye min fɛ yan a ko kɛra cogo di a ma kɛ yɛrɛ ye sisan ne ma nin faamu dɛ ne ma nin faamu e cɛbakɔrɔtɔ n'i yɛrɛ fɛngɛ déjà ne ye fura ta e b'a ko bɛɛ kalama i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'a remplacer bilaɲɛ bilaɲɛ ayi e kun b'a dɔn e b'a kalama ko ne tɛ nin ko sugu kɛ o i bɛna kɛ ne kɔni b'a ɲini k'a d'i ma o ye ne ka baara ye sinon vie privée bɛ ne na dɛ ne tɛ e yɛrɛ feere ayi ne ma deli k'an yɛrɛ feere sa i jɔ an bɛ solution sɔrɔ n bɛ bɔ sisan dɔrɔn n bɛ dɔ ala ye goudron dala k'a d'i ma basi n bɛ deli a kɛ ala n'a kira kama n bɛ dɔ yiri goudron dala k'a d'i ma ayi ala ko kibaru ayi basi ayi n bɛ dɔ sɔgɔ ni goudron dala k'a d'i ma awɔ n bɛ dɔ la goudron dala k'a d'i ma. fɛn kana ne dɔgɔ sɔrɔ dɛ laliya nin ye mun ye su kɔrɔbaya k'e to yen nɔ e tatɔ ne ye mun fɛ yen n ka sira ka jan ni sa n ka sira t'o la o de su kora ne na dɔɔni ne ma fɛ yen ko su kana kɔrɔbaya k'e to yen wa e bɛ ne kan kɔrɔbɔ de wa e nin ye mun ye tantɔ i jo t'a la cogo di mun ye dugu tila k'e to yen nɔ ne tun bɛ gogo feere ma ne mago tɛ gogo la ne k'i ma k'a fɔ ko ni yɔrɔ ka jan i k'i wuli kuma de dɔn n y'o de f'i ɲɛna i b'a dɔn bɛɛ k'i ka sufɛ bɔli man ni ne ye hali n'i bɔra fɛnɛ i ka i dɔn kuma dɔn kabiri i ma taa n y'a f'i ɲɛna ko n'i taara i ka segin a kuma na e bɛ ne kan kɔrɔbɔ n ko ne mago t'o la munna e ma wuli joona
bɛna kan kɔrɔbɔ de wa ni y'a sefla n bɛ dada i la i b'a yira i mɔdenw na bila ko jugu in n dusukun min kana bɔ e b'a dɔn pe n'i ma don ne tɛ se ka da hali ni ye n dan tɛ sunɔgɔ i bɛna jatigɛ ye k'an faga i ko tɛmɛ ka bila n ye ah Dei. Entreprise bi yɔrɔ min sisan baara taabolo ka ɲi i timinadiya i janto employéw la i banba i ka baara kan d'accord ɲamɛ o kuma o diyara n ye kosɛbɛ entreprise in filɛ nin e danna d'an kan entreprise in ye ne ka siniɲɛsigi de ne seko ye fɛn fɛn entreprise in na hakili ɲuman na n bɛ n se kɛ n bɛ fɛ i bɛ kana fara o kan walasa baara taabolo bɛ nɔgɔya papa ne mi ka kuma faamu ko n b'a fɛ i balimamuso Eva a kana baara kɛ entreprise kɔnɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ bɛ n ka kuma la wa papa o tɛ ne fɛla koyi ne ma sɔn o ma ne ni Eva entreprise kelen kɔnɔ ayi o tɛ se ka ɲa Pablo ne ye entreprise sigi sen kan denbaya de kama i y'a faamu wa bɛɛ dama ka k'a la hakilina min bɛ la nin nin tɛ ɲuman ye nin ye ne ɲagosɔnnen bɛ ni ne tɛ ye don min na han e tɛna bɛɛ gɛn ka bila kɛnɛ ma papa ne ma kuma lawuli nin kama i ma ne ka kuma faamu ni e b'a comportement e de bɛ caman kalama a la kosɛbɛ mais n'i ka kuma faamu ne ka hakili la ne ka hakilina tun ye min ye e b'a bɛ charge la yɔrɔ min na a ka to yen a ka dɔɔnin kɛ yen fɔlɔ yanni ne ka solution sɔrɔ ka na entreprise la n bɛ retard la ne bɛ sira ɲini fɔlɔ ka taa baarayɔrɔ la sira bɛ nse Abu yɛrɛ bɛ sira kɔni baasi tɛ yen i ka daraka labɛnnen don i tɛ taa dumuni kɛ i ka taa baarayɔrɔ la mun finiko ayi n ka finiw to yen n yɛrɛ b'o ko t'i ka baarayɔrɔ la taga la taa dumuni kɛ ka taa e bɛ sɛgɛn kojugu t'i ka baarayɔrɔ la taga la Abu nin dabila sa komi e bɛ sɛgɛn don o don ni bi y'i ka lafiya bɔ don ye taa dumuni kɛ dɔrɔn i k'i tɛ da k'i lafiya e b'a dɔn ko den kan ka masa dɛmɛ baara la kɔni o ye tiɲɛ ye o de la ne bɛna fini ko nka e fana k'a to ne ka ninnu ko fini ninnu man ca wa a bɛɛ de filɛ nin ye fini ko tɛ ne bolo ko ba ye sa o to n bolo n k'o kɛ i ko bɛ k'i dimi sa ne ye masafin mɔ a la bi a nɔgɔlen don hali ne tɛ ka kɔdimi foyi yɛrɛ dɔn i bɛ k'o fɔ walasa ne k'i to yen ayi o tɛ fini man ca o fini man ca e ka sabali sa a to sa ne ka ninnu ka bon Abu sabali sa i b'a dɔn ko fini ko kɔni ka di ne ye ne b'a dɔn
barana sugu dɔ bɛ yen i man k'olu kɛ sisan. ayi ne nɔgɔyalen don n nɔgɔyalen don walayi. e bɛ ka nin bɛɛ fɔ walasa ne k'i to yen k'a. ayi o tɛ sɛbɛ yɛrɛ la surɔ n ye masasiba de mun a la bi kɔni a nɔgɔyalen don n tɛ ka dimi foyi de dɔn sisan. ɔ senkɔrɔla awɔ o sɛgɛsɛgɛ awɔ i bɛ se k'ale bisi ten ale bisi ɔ i b'ale bila ji dɔ in na ne b'a ko ye i y'a mɛn. ayi an bɛ teliya o. maa ko ne kelen bɛ se k'a bɛɛ kɛ sa. Copine, il m'aurait parlé de ça. Femme, ça. Moi, je suis fâchée. Non, je suis fâchée. Voyage, shopping. Ne kɔni b'i ye snap de kan. N'i ye snap kan, n'i ye TikTok sanfɛ. Mais ne t'i ye n ka so. Kɛra ten. N ka muso. K'an bila ten. Furu fɔlɔ n furura o ma fɔ ko an ka fara fɛnɛ dɛ. O fɛnɛ ma fɔ dɛ. Non, o ma fɔ. N ka muso, i b'a dɔn ne t'i bila sa. Voyage mana caya ne bolo togo togo ne ka ko mana caya togo togo ne ka ko tɛ caya i ma sa e yɛrɛ b'o dɔn cɛ i yɛrɛ voilà tu es toute belle wallahi merci toi aussi notre princesse là ne ko e bɛ mun de kɛ sisan ka mun kɛ wa parce que i fari i t'a la a kɛli ko denyɛrɛnin fari je fous rien n bɛ tilen so kɔnɔ dɔrɔn je me prélasse ni dugu jɛra ni tobili kɛ min ko k'an labɛn k'an da ka sunɔgɔ n ka kilimu kɔrɔ k'an cɛ makɔnɔ. ça fait sisan ne y'a faamuya ne dugu jɛra e b'i ko k'i ka tobili kɛ k'i sigi k'i cɛ makɔnɔ. n ka muso mɔgɔ de b'i sigi bi k'i jigi da bi cɛ kan. cɛ mana fɔ k'e k'i sigi so kɔnɔ e fana b'i sigi k'i bolo fila bɛɛ ko ka bɔ a la k'i sen fila bɛɛ ko ka bɔ a la ka gɛlɛso yɛlɛ i ka so kɔnɔ ko n cɛ ko n kana baara kɛ mɔgɔ de b'i jigi da bi cɛ kan a mana fɔ k'i ka fɛn bɛɛ to yen nɔ k'a b'a jɔ n'a bɛɛ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 a bɛ taa se san 10 ma yɔrɔ dɔ a b'a fɔ ko cɛ ko bɔnda la k'i ka kow nege bɔlen don n'a fɔra k'e ka mariage b'i bolo o doni bɛ cɛ kan denw b'i bolo o doni bɛ cɛ kan musow ta tɛ ban i b'a dɔn cɛ tɛ se ka nin bɛɛ kɛ muso ye i tɛ wuli ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ ye o to la a ba tɛ yan. a ba bɛ yen tu sais en temps normal e yɛrɛ bɛ ne dɔn baara ka di ne ye ne y'a ɲɛfɔ Pablo ye même si bureau baara tɛ parce que a bɛ keleya de hali ni bureau baara tɛ ni ne ye commerce dɔɔni kɛ k'an to so kɔnɔ dɔrɔn ka to ka live sigi k'an ka commerce kɛ c'est sans problème mais Pablo yɛrɛ de ma sɔn o ma. Il ne veut pas accepter, je ne sais pas pourquoi. Pourquoi les femmes béquent? Donc bon, moi aussi je laisse. Ne fana te fɛ k'i ka nin kuma in de mɛn kulo lamɛnɛ ko Pablo ma sɔn ma o tɔ la Pablo tɛ cɛbakɔrɔ de ya cɛ mana farinya cogo cogo mun musobakɔrɔ kelen de b'a kɔfɛ e bɛ se ka Pablo to a yɛrɛ ma cogo di k'a ko k'e kana na baara kɛ mɔgɔ b'i jigi da cɛbakɔrɔ ka surtout maliyɛn cɛ n'a ko k'a b'a k'i ye bi sini a b'a fori ka b'i kɔrɔ. I tɛ se k'a faamu. Ni n tɛ se k'a faamu e k'i sigi yan ka si la Pablo kunna yan. J'ai passé des nuits blanches juste pour que quand il est doit là pour que se ka to n ka fɛn dɔ kɛ. Kasi tɛ. Mais a ma ci ka kɛ n na. Farafincɛ tɛ kasi dɔn koyi ni ɲɛji bɔ farafincɛ kama a bolo ko ayi a bɛ kɛ kulonkɛminɛni ye ka kasi i b'a yira la si c'est pas Jean c'est Paul. Abu tulo gɛlɛya dabila sa a bila yan sa ne k'a bɔ sa. maa dun bɛ taa n'a yɔrɔ wɛrɛ dɛ. ayi kana taa n'a yɔrɔ la dɛ. wa a to n k'an ka baara kɛ. o bisi o diyara ka ban o bisi ko bila yan awɔ. awɔ nɔgɔ ɲɛnama fɛnɛ t'o la o ayi nɔgɔ ɲɛnama t'ale la a b'i n'a fɔ ko wuluwuluji dɔɔni de kɛra la bɔlɔnkɔnɔna in na awɔ o de la ni ma a ni sanango dɔɔni a tɛna se ka seli awɔ. a to yen mɛn parce que ne ɲɛ b'a la e b'a fɔ ko nɔgɔ tɛ nin si la yan nɔ barisa i tɛ fɛ ne ka sɛgɛn. ayi o tɛ a dongo fɔlɔ de tun ye kunu ye nɔgɔ ɲɛnama foyi t'a la. ma e ka taa ni tilala min wele i bɛ taa lajɛ sa. walasa an ka se ka teliya kɛ e k'o bila yan dɔrɔn ne b'u sɛgɛsɛgɛ yan nɔ. ma e ka taa yɛrɛ de ni n kɛl'o ko la i bɛ t'i ka fini sɔrɔ. gɛnni ko la wa. gɛnni ko la n'o tɛ e tɛna to ne ka nin ko bi o e bɛna fɔ ko nin bɛɛ jɛlen don sisan. taa maa baasi tɛ o tuma ala ka barika don i la n'i mansa kɔni dɔn k'a dɛmɛ k'a lafiya ayiwa barika bɛ ala de bolo dɛ ala ka barika don n'aw nɔnaw la i ye lafiya ala k'i yɛrɛ lafiya. ne tɛ mɔgɔ la ka baara kɛ n ba ye koyi. ayi ne b'o dɔn ne bɛ mɔgɔ la ka min kɛ n ba ye. jan kɔni tɛ sonyɛni kɛ fo k'i mansa dɛmɛ ala ka barika da o la yarabi ala ka barika da o la i t'a k'a sara ye ala k'i yɛrɛ lafiya.
O comme i ye ne gɛn sa o ne tɛna taa sa wa n'o tɛ ni n kun sera ka nin sɛnɛko ko bɔ n'i tilala i ka daraka bɛ yen y'a mɛn a fɔ i yɛrɛ kun tɛ ninnu to yen fɔlɔ i ka taa ka t'i ka daraka dun wa n'o tɛ n'i ye dumuni kɛ san saliya bɛna minɛ wa a tɛ minɛ koyi a tɛ minɛ dɛ ala Allahu akbar. A yira la dɔrɔn a y'i ta k'i to mun na i bɛ segin ka tugu hali n'i ma se ka o kɛ a fɔ k'i bɛ feere k'i ka salon kɔnɔ yan nɔ i yɛrɛ ka salon kɔnɔ labɛnnen don n'i live sigi yan nɔ jɔn bɛ k'e ka fɛnw tɛ san a fɔ i buramuso in na dɔrɔn ka kuma a fɛ. C'est vrai. Ne hakili yɛrɛ tun b'o ye ni idée ɲumanba yɛrɛ de parce que Pablo tɛ ban fosi de la maa bolo. Ne kɔni bɛ mun dɔn ni maa ko ko min bɛ kɛ dɔrɔn o de bɛ kɛ fɛn min b'a ɲɛfɔ. Je pense qu'il va s'aider. Hein. Sinon, moi, j'ai tout fait pour que ce monsieur-là puisse me laisser travailler. Moi, je voyage comme je veux. Ah là là, tu es comme un poisson dans l'eau. Il veut s'arrêter là. Ati se ka ne balfo la wa ne yɛrɛ ka fɔn fɛn bɛ ne na bi ne ka fiancé de y'a fɔ di ne ma ko parce que k'ale bɛ muso baarakɛla de fɛ ale bɛ muso dɔkɛla de fɛ n'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ko bi cɛ walayi ba b'i ɲɛ f'i ye bugun bɛ da i ɲɛ na Bamakɔ yan i bɛ ko la wuli ka dɔ k'i yɛrɛ parce que ne y'a yira an ta in na ka fɔ de n'a tɛ dɔrɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛ don ni tɛ ni ɲɔgɔnna caman. Mais fɛn in réalité dɔ ye fɛn dɔ ye ne yɛrɛ tun bɛ nin kuma in na yanni ne ka furu ko ye mais furu ni kanu ko yɛrɛ de tɛ kelen ye au début Pablo tun bɛ ne bali jumɛn de la il m'empêchait de rien faire mais an furulen kɔfɛ dɔrɔn a nana muruti donc i bɛ se k'a fɔ ko non a bɛ se k'a fɔ ko oui ko i k'i ka fɛn bɛɛ kɛ mais une fois que tu maries seulement a bɛ jɔlɔkɔ don i sen na. N bɛ mun f'i ɲɛna su min bɛ ja i b'o dɔn depuis o tilegan fɛ. O ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ne tɛ n tɛ se ka ne bali foyi la dɛ n'a tɛ dɔrɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛ don parce que ne tɛ se k'an sigi so kɔnɔ k'an bolo fila da n sɛgɛn e ka tila ka dimi don ne na tu m'as tellement manqué i b'a dɔn siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ taara Dubaï ne ye Hermès saki dɔ ye ne tɛ ka se ka sɔrɔ yan yɔrɔ la ani samara lugutɛni dɔ mais n y'a ye page dɔ kan Dubaï k'a bɛ sɔrɔ Dubaï. Là, je pourrais te pardonner tes longues absences là. Nous dit ma fou, allez te dormir que l'indiano. Madame, il va que tu viennes une document, il va enregistrer ma affaire, mais que sans. Merci. Aïcha. Oui. Ni ek ma chogo ne ma so malena. Etse kana fona yana silamela Abiba ni enregistrement ka jano e be kuma ne fait tanto avec tout le respect que je te dois e ma kuma ne fait tanto ko ne ke enregistrement ke de an na soro beta sere ma bara yoro ina ne ka foshi ma dilga sima etse ka mo bonya e flane ne ya Gogo yo y aller de retard là. Mais je comprends pas la petite là quoi. Djonga wuli. Allo Gogo. Noko. Niko suku manere. Ele kanga na ne kono wa ça doit faire le contraire. E yo y de retard là mu de be. Et sera ka bané du nyete e là. Ça fait bilité de njolendo ke kono. Mais c'est quoi ton problème à la fin? Ah, il sera.
Itelagana. Oh. Maria, bonjour. Ça va? Maria, bonjour. Togo yadme. Mon Maria, bonjour. Kokera. Nete nere. Ya fama njotala. Embouteillage donne ku misra lo ori atu mérita donna. Okumana nemo sira kele le takana. Ndeka yoro maja ega yoro la. Hein? Je suis désolée. Ikera fin ikera muso. Kuma ba isan. Il la fiara. À chaque fois il venait blanc cause même au dogo yo kenena. Yoro nye kangardi la. Hein? Non. Nego ne nana ni e baragero ina ne mana ni baragero ina re wa ina kun ye barare ni bara dire ma ke dro I kana na ne kunkolo chauffer ni kan ni kuma chama ni ane ke tene la so mare ina re Aisha ni ado ki be so lam na yere ma ta ka te ga enregistrement ke ibna dini mam na yado ko nepsi ka ke do mun yere mata ke ibado Aisha Nego ibe entreprise mun na barade kama wa wal ma ekono konto be ayri kama ni mun kera ke ga barake rodi ya ame barake an yere de kama ni baro ki be ki tsiga barake ala kama tasa mi e bolo ke e be ni yega be na ko na fe de nyawo ye ha on yeti la ko ina bi mi kilo ma ki barake sino ne mo do idaw ikaw yere ma ira I bolo madale fe ngi banya don ko do ko kanta kan ne Aisha tabiga jugare Aisha la jana kuma ne ma choko mina ka suramba bunya mama wallahi Aisha mama ita ro fe ni si entreprise in kona ko ani kon dabal banala kana baga ma so mare na tanto aso ne ni wallahi na Aisha nyona ke la je du na mata wa entreprise in kona ne be yamba wallahi okay kan ni ni ambulance kon no wallahi barani O mana ima affaire nyefo e ga lalia nyega nya. Bien sûr, na ya fay. Ay, madala. Lalia tara mu logo be. Ala. Kabulla de. Kabul to di. Non kabul to di wa. Nyego de. No e ba fe ekele de ka ko be gagner. Ni histoire in fait. Wore kama ima so ka impliquer anya. Ko le ya akli la ka le kumbe ka ta baraga de andila. Aye problème dans la cinéma n'était ni namuko Vraiment n'était de mon kera parce que n'était ka fourir famille kuina ni la situation benye fi na ka blaga ta mais ne mata no feo n'était de mon kera non qu'est-ce qui s'est passé Gogo qu'est-ce qui s'est passé du mai Gogo wallahi yo ene tonyo ko Allah non ni Maria te mo chi de meublé ni ene ye Bamako tukuni daji tunku quand faut ça ni anju fourir tala je te demande vraiment pardon ni tere muso ka côté là anju tala nyon wala fourir te gebli pardon be fo misri ni église la kwe mu pardon mu kerane la ibo kalaba Gogo mu ne kere la Gogo de mo nyefo no on be mu fie Gogo affaire foi te temene ne HB ni ako bane de piu ikulo bene na quand faut ça ne kana mu fo ne o fo ne ba ke to godi o kuma yan ne kana e kuma to godi yen e kana e re ba retre bi ne do kon be kon na c'est grâce à toi aussi ne be to gom na bi ne be tinto donc ni e kon une fois tant ne ba ke to godi comment est-ce que je vais vivre ne be nga ko to ke to godi Gogo ni ku yombiri e kutendi kanena di ko binye ni ne Bamako boli ni ne to ko wele ube kan ne wele al de ka jugu sira fe mbe bandi u blaiga Maria ya fama sa ni jigi beri ebe ni kuma nu famuna ya fama anjo foi tala anyo were foi te ke ya faima awo tawo fo misri la tu as fait une histoire une tantôt. L'aller est mon équipe au juste. En plus, c'est la première fois que Maria est à Sougla tantôt à 10 ans. Il faut une solution qui est une erreur. C'est une amie. Nyani maine, nyani mana boya moagande abibila kujama. Lalia. Namma. Ne.
Ma. Ici. Lalia. Ma. Mun de b'e la? Foyi tɛ na ma. E faamu ta. Lalia. Ma. Ne de ye wolo koyi. I tɛ tiɲɛ fɔ n ye. Fɛn min b'i la a fɔ n ye. Ne y'i ba de ye koyi. Tiɲɛ fɔ n ye. N'i dogona a tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ. Mun b'i la min bɛ yen nɔ a fɔ n ye. E ma deli ka nkalon tigɛ ne ye koyi. O tuma bi de e bɛna i dogo ne na. Ma. Mun kɛra? Han? A ɲɛfɔ n ye kɛ. Ma, ka nkalon tigɛ e ya. E b'a dɔn a man di ne ye. Nin ne siɲɛ fɔlɔ de ne ka nkalon tigɛ e ye ma. Han? Nin ne siɲɛ fɔlɔ de ka nkalon tigɛ e ye ma. Lalia. O tuma min kɛra a ɲɛfɔ n ye. Kunun ne m'a fɔ e ko n bɛ taga n ko ka yɔrɔ la. Awɔ. O tuma e ma taa ye? Ne ma taa k'u ka yɔrɔ la ma. E dun taara min? Ne taara muso dɔ de ka yɔrɔ la. E b'o muso dɔn wa? Ko muso in bɛ baara di mɔgɔw ma. Ka baara di mɔgɔw ma. Ne taara ja muso in bɛ musomaninw di cɛw de ma u ka siw u ka sini bɛ. Subhanallah. Ka musomaninw di cɛw ma. Olu ka siw bolo. Kɔda ma fɛn k'i la dɛ. Ne bolila. I bato de sera ma o kɔnɔna na. E Lalia. Munna e ma nin fɔ ne ye sa? E bɛ nin dogo ne na? Ne siranna k'a fɔ ye n'u y'a f'i ye kun tɛna sɔn. N ka Lalia. Nin hakilinaw fana kun t'e la o. Nin dun ye e sɔrɔ cogo di? Han? N ko o de y'a fɔ ne ɲɛna ko muso bɛ baara di mɔgɔ ma mais Gugu m'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ka ɲa. I terimuso Gugu? Gugu ma miiri dɛ. Gugu ma miiri ne na. Ne musokɔrɔba la. Fo Gugu b'a fɔ k'a bɛ e nɛgɛ ko ka taa i bila sira jugu kan. Nka ni Ala sɔnna ma Gugu fana tɛ fɔ ne kɔ. I kɛ pewu. Lalia. Ala ye aw de don ne garijɛgɛ la. Ne tɛ se k'e bila sira jugu kan dɛ. Ala ye anw da kan kɛ nin de ye. F'an ka limaniya. Foyi kuma sebali tɛ karaba. Ne bɛ min ɲini fɛ. I ka layidu ta ne ye. I ti don ne ɲɔgɔn wɛrɛ la tuguni abada. N bɛ layidu ta ye e b'a dɔn an ka situation cogoya de ne bila la ma wari tɛ e bolo a tɛ ne bolo ma hali dumuni tɛ sɔrɔ don dɔw la ma. N dɔgɔnin. Ne b'a kɛ cogo di ma? Ne bolo ne bɛ taga ne ye baara daminɛ ne bɛna wari de sɔrɔ ma. Ala kama sa n dɔgɔnin. K'a bɔ nin fɛn na ma. Ayi i ma kun. N lajɛ. Fosi kuma sebali tɛ karaba. Ala bɛ yen an ka to Ala kɔ. Han? Lalia ne ko kun ye sɔrɔ. Ne kun t'a ni si ta dɛ. Han? Ala kama layidu ta n ye. Ni fɛn o fɛn min b'i la k'i b'a fɔ n ye. Layidu ta n ye ko fo ka taa se ka furu ma i tɛ malo. Mi layidu ta ye. Kana malo dɛ. N ka furu ma man ti. Kana malo dɛ n dɔgɔ. Man ti segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. E b'a dɔn sigida la bɛɛ de ka bonya bɛ an kan. N'a fɔra k'a fɔ ko e ka bɔ i danbe la. Ala i fa bɛ jigin na dɛ. Ne m'i la mɔgɔ ten dɛ. Ala kama kana kasi. Kana kasi. I y'a mɛn? Kana kasi. Nin bɛɛ tɛ Ala tanu ye wa? Fɛn ma k'i la. I kɛ pewu. I y'a mɛn? I kɛ pewu. An k'an jigi da Ala kan. An ka limaniya. I y'a faamuya? Dakan ye kow ye o. An ka kow to Ala ma. Nka n ye min f'i ɲɛna kana fɛn dogo na tugun dɛ. Kana foyi dogo na tuguni. I y'a faamuya? Ni fɛn o fɛn bɛ yen i terimusonin de ye n'a ɲɛfɔ ɲɛna. I y'a faamuya? Kana fɛn dogo na dɛ. I k'i jija i ka t'i cɛla la. Ne kana jiginnayɔrɔ sɔrɔ i la dɛ. Kana malo dɛ. I y'a faamu? Wuli ka taa. Taa i ko i k'i lafiɲɛ i y'a mɛn?
barka lay e jane dogo bora ko blé na de ni ko kunyen dogo soro ni me mun fo alay. Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.